bon ko do ko duba nunun konona muso ka hijabu ko duba nunun konona na o ambe ala de lambe nyanama ya chogo mi ala ka boda kanye an kan nyanama ya chogo la nyanama ya chogo mi ni qur'ana ni sunna be be ala fahamu salafu salih ambe ala de ala ko no ya jamana yi o duba ko min fule ni nyemunun ba kono sani ka boda surala muso ni be duba kono wali chewbe ka jumuramite hijabu bi kadire abi kade ika hijabu de do wali cew kani farkolo ye ni ce kelembe yoromi donc ibi ka hijabu bo kan masriye mais ni duye duba de cewbe wali cew de do ka jumara mute a wajibilen do ika hijabu de ka kila iki farkolo bere datu kaniye mogo bo fo ko aka gele na mo aka gele de gumba bala aka gele mais hada maden ika jiya de gunni jiya gele yata kawsal la gara gele akiso degun degu be diɲa la dina kele kama de dina mafutarali kama degun degu bala geleya bala i ka sabalo koro ko muɲu ko ku kota o kawsa lagara geleya ku soro nko de yato tuma me jahadula munu mata tabuka kele na ko tile ka kala ala ye ko ciden ka mun fuya ko qul naru jahannama saddu harra law kanu yafqahuna ako nundu mata jaharula nundu ko tile ka kala de kulu te sika jaharula fuye ko jahannaba tasuma ka kala nin tilenye na ya soro famu bula uteto jahabi ko fe ni tile kala yai jahannaba ka kala ka temi nin tile ka wala la gara degun ka bo ka temi dinya degun ka ni mo ni ala soso seral ala soso ni no o sera ala ma gara degun mun bela gele ya min bola o ka gele ka teme dinya gele yanka ulambe ala deli muso munun ba ala ka sabali duma ala ka limana duma ala ka alanya siranya duma degum min ben nin ko sugude ko o degu inta akawsa la gara degu